أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول قبل الإنشاء والإحياء، والآخر بعد فناء الأشياء، العليم الذي لا ينسى من ذكره، ولا ينقص من شكره، ولا يخيب من دعاه، ولا يقطع رجاء من رجاه. ثم الصلاة والسلام على سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم فصل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Fan club Cheikh Ismail Dramé ka jamakulu، شيخنا ومولانا شيخ المرحوم Ismail Dramé ka jamakulu aljinɛ kɔnɔdenw، an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An bɛ bɛɛ lajɛlen don kira mantonya la. An b'a ɲini Ala fɛ، ya Rabbi، Ala ka tile hɛrɛ Ala k'a d'an ma. Ala k'an kisi k'an tanga ka bɔ an siranɲɛ ko dogolen n'a bangelen bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka don an n'an siranɲɛ ko cɛ، kɛrɛnkɛrɛnnenya la sitanɛ min y'an jugu ye، jugu min bangelen don ni Ala yɛrɛ y'o fɔ an ɲɛna. Ya Rabbi، Ala ka don an ni sitanɛ cɛ. Ala ka don an n'a ka wasuwasuw cɛ. Ala ka don an n'a ka fɛlɛ jugu bɛɛ lajɛlen cɛ. Ya Rabbi، Ala k'an kɔlɔsi an ka lahalaya bɛɛ lajɛlen na. Ala k'an kɔlɔsi wagati bɛɛ lajɛlen na. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ don kiramantonya la k'a fɔ aw ye: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O kɔfɛ، an bɛ duwawu fɔlɔ Ala tanuni kɔfɛ an'an sɔngɔni kɔfɛ Alakira Muhamadu la، صلى الله عليه وسلم. Alakira min y'i kanto an ma k'a fɔ ni Ala ye hɛrɛ kanu ni maa min ye، k'a b'o tigilamɔgɔ la faamuya a ka diinɛ la. O kɔrɔ، a bɛ diinɛ ko dɔn، a bɛ diinɛ dɔnni، diinɛ faamuyali، sariya baarali، Ala b'o o tigilamɔgɔ sɔn o la. يفقهه في الدين، a b'o tigilamɔgɔ sɔn fiqhu dɔnni na، n'o ye adamaden b'a ka diinɛ waleya ni min ye. Ya Rabbi، hali bi o dɔnni ɲuman، Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen. O kɔfɛ، an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn an ka cɛkɔrɔba ɲuman ani an ka sekuba، n'o ye Sheikh Ismail Drame. An bɛ Ala deli، Ala ka hinɛ a la، Ala ka saya k'a ma lafiya ye، Ala ka kaburu nɔrɔ، Ala ka an mɛn ka dugawu k'a ye، Ala k'an mɛn ka sarakati bɔ a ye. Ya Rabbi، Ala ka kaburu kɛ alijinɛ nakɔforo ye. ما المرء إلا ابن الثوى ولو ارتقى فوق السماء بالسلم. Hadamaden saya den de. Ya Rabbi، an bɛ Ala deli an yɛrɛ labanko ɲuman na، Ala k'a d'an n'aw bɛɛ lajɛlen ma، Ala kira hɔrɔma kosɔn. صل على محمد. Wala، alhamdulillah، an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn groupe laden bɛɛ ye، kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔba sɛgɛnbali ɲinabali min kɛlen don k'a ka waati bɛɛ lajɛlen conserver k'a bɛɛ di Ala ma، k'a ka waati bɛɛ lajɛlen conserver k'a bɛɛ di Ala kira Muhamad ma، ka se ka silamɛw nafa n'u ka wagati ye. Wagati ye ko belebele ye Allahu Taala bolo. Ala yɛrɛ y'i kala a la: والعصر إن الإنسان لفي خسر. Ala y'i kale wagati la yɔrɔ caman: والليل والفجر والضحى. Nin bɛɛ ye waatiw ye. Wagati ye fɛn belebele ye. O de la Ala kira b'a fɔ an ye، an karamɔgɔw b'a la kalan ye wagati bɛɛ، ko Ala ye jɔn adamadenw sɔn nɛɛma belebele fila، k'a bɛ maa caman bolo mɛ maa caman pɛrɛlen don nɛɛma ninnu na، fo nɛɛma ninnu taɲa n'a bolo wagati min na، o wagati la a bɛ sɔrɔ ka nɛɛma ninnu valeur dɔn. A nɛɛma fɔlɔfɔlɔ k'o ye wagati ye، n'o ye farako ye، temps libre min bɛ hadamaden bolo. O wagati ninnu nɛɛmabaw de don ni hadamaden kan k'i hakili to a la. Karamɔgɔ mama، i ni baraji n bɛ k'an ka nin wagati ninnu k'an tɔnɔma bɔ n'a ye Ala ko sira fɛ. Wagati ye fɛn belebele ye ni hadamaden min b'a dɔn. Hadamaden bɛ baara o baara kɛ، a bɛ kɛ wagati dɔ de kɔnɔ. Sɔgɔmada bɛ seli wagati dɔ de kɔnɔ، selifana bɛ seli wagati dɔ de kɔnɔ، lansara bɛ seli wagati dɔ de kɔnɔ، fitiri bɛ seli wagati dɔ kɔnɔ، safo bɛ seli wagati dɔ kɔnɔ. O la wagati n'a nana، a tɔnɔma bɔ، a bénéficier، pour que alkiyama wagati bɛ k'i kan seere ye، a bɛ k'i ye seere ye، a b'i nafa. Ala k'a k'an ye seere، Ala kana kan ka seere. Nka ni wagati ninnu nana e kan ten Ka don i kan ten, ka bɔ i kan ten. A donna i kan, i ma donna, i ma Ala yira a la. A bɔra i kan, a ma bɔ ni Ala ye. A bɛ taa k'i kan siri. Ala k'an bɛɛ kisi ka b'o ma. An karamɔgɔ minnu bɛ ka an ka wagatiw d'an ma, ka wagati ninnu kɛ an ye, an ka bénéficier wagati ninnu na, mɔgɔ sɔn wagati ninnu ka se k'an nafa ni nin tafsiriw ye, ni nin bilasiralikanw ye, ni nin wajulikan dumanw ye. Ala k'an n'a sutura, Ala ka don an n'a jigi kɔrɔ. Ala k'o k'a ka Alaya kama, Ala kira kama. Sɔli ala Muhammed. O kɔfɛ, alhamdulillah, an n'an ka walanda bɛ ɲɔgɔn na, n'o ye fikuhu walanda ye. An bɛ akida ma yɔrɔ la fɔlɔ, alhamdulillah. Dɔgɔkun tɛmɛnen, an danna awwalu ma yajibu ala almukallafi. An ko fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ wajibiya mukallafu kan. An ye mukallafu, an y'a sarihu. An ko ni mɔgɔ ma mukallafu dɔn, a fɔ mɔgɔ ma arabukan na ko mukallafu, bamanankan na n'an b'a fɔ ma ko kilifu mɔgɔ, huwa albalighu alaqilu alladhi balagatuhu da'watu ad-din al-islamiyyi. O de ye baligu ye, maa min baliguyara kelen, al-aqilu, a hakili dafalen don, a bɛ a yɛrɛ kalama wa o t'a bannen, silamɛya ka welekan sera a ma. Yɔrɔw bɛ yen nɔ, silamɛya ka welekan ma se olu ma, o la o tigi tɛ don nin kɔnɔ. Mɛ ni nin saba dafara maa o maa la, fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ wajibiya i kan, o de ye tasihihu imani, o de ye k'i ka limaniya yɛrɛ k'a kɛnɛya. An kumana limaniya kan, an ko limaniya de ye huwa tasdiqu, ka fɛn tiɲɛtigiya, bima jaana bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an kuntigi Muhammad nana ni min ye anw ma, min indillahi, ka bɔ Allahu taala yɔrɔ. An ko ko limaniya jɔlen don sabasen wɔɔrɔ kan: al-imanu billahi ta'ala, ka limaniya ni Allahu ta'ala ye. A filanan ye ka limaniya wa bi malaikatihi alkirami, ka limaniya ni Ala ka mɛlɛkɛbaw ye, wa bi kutubihi almuqaddasa, ka limaniya ni Ala ka sana kitabu ye, kitabu sanumaw ye, ani ka limaniya ni jumɛn ye? Wa rusulihi almasumina, ka limaniya ni Ala ka kiraw ye, wal yawmil akhiri, ani ka limaniya ni alqiyama don ye, n'o ye don laban ye k'a bɛ na, wa bil qadari khairihi wa sharrihi, ka limaniya ni latigɛ ye, a hɛrɛma a n'a tɔɔrɔ ma. O la bi, an bɛna daminɛ fɔlɔ la. An ko limaniya ni Ala ye fɔlɔ. Ka limaniya ni Ala ye, o de ye fa'alam annahu yajibu ala kulli mukallafin an ya'rifa ma yajibu fi haqqi maulana jalla wa ala. Ko de ye e k'a dɔn, a bɛ wajibiya mukallafu kelen kelenna bɛɛ kan. N'i kɛra baligu ye, a bɛ wajibiya i kan fɛn min ye wajibi ye Allahu ta'ala ka hakɛ la, f'i k'olu dɔn. Ninnu ye Allahu ta'ala ka wajibimafɛnw ye. Fɛn mun alwajibatu fi haqqillahi ta'ala, fɛn mun ye wajibi ye Allahu ta'ala ka hakɛ la, ni Ibn Ashiri b'a fɔ an ɲɛna: yajibu lillahi alwujudu walqidam, kadha albaqa'u walghina almutlaqu am, wa khulufuhu li khalqihi bila mithal, wa wahdatu zati wa wasfin walfi'al, wa qudratun iradatun ilmu alhayat, sam'un kalamun basarun zi wajibat. Fɛn minnu bɛ yen n'olu ye wajibi ye Ala ka hakɛ la, a fɔlɔfɔlɔ ye alwujud, k'a fɔ Ala yɛrɛ bɛ yen. Hadamaden, i k'a dɔn Ala bɛ yen. I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a bila i kunna Ala bɛ yen, a b'i kalama. Wa huwa fi kulli makanin, Ala bɛ yɔrɔ bɛɛ. Ne min filɛ sisan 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 ka kuma, Ala bɛ yan. E min bɛ ka ne lamɛn sisan sisan sisan, e ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Min bɛ yan fɛ, o ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. An karamɔgɔ min bɛ yan fɛ, o ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. A bɛ fan bɛɛ. O de ye wujudu ye, k'a dɔn k'a fɔ Ala yɛrɛ bɛ yen. Afillahi shakkun fatiru samawati wal ard. Yala siga o bɛ Ala ka, Ala k'a fɔ Ala bɛ, yala siga b'o la? Sankolo wolonfila damasa, dugukolo tigi, yala k'a fɔ k'o bɛ yen, yala hakili yɛrɛ bɛ sɔn ka siga o la? Hakili tɛ se ka siga o la. Ni maa min ye nin site in lajɛ sisan, n ko dɔ de y'a créé. N'i y'a lajɛ, maa o maa b'a kɔnɔ, dɔ de ye bɛɛ ajouté ka n'a kɔnɔ. Ɔ sisan, ni site in kɛra ko ja, e min yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ten, fo dɔ de y'a créé. Ɔhɔn, an bɛna dɔn ja k'a fɔ e bɛ diɲɛ min fana kɔnɔ, diɲɛ in fana créera de. Diɲɛ dugukolo min n'i fil'a kan, dugukolo in créera de. Fɛn min bɛ dugukolo in jukɔrɔ, olu fana créera de. A fɛn ɲɛnɛmaw a n'a fɛn jalanw, a bɔgɔw a n'a petrolimayɔrɔw a n'a sanumayɔrɔw, nin bɛɛ lajɛlen créera. A sankolo a n'a fiɲɛw, fɛn minnu bɛ nin kɔnɔ, nin bɛɛ créera. Sa jɔn de ye nin créer? Allah subhanahu wa ta'ala de ye nin bɛɛ lajɛlen créer. Afillahi shakkun fatiri samawati wal ard badi'u samawati wal ardi. Ale de ye sankolo dan, sankolo sindibaga ye ale Ala ye, dugukolo sindibaga ye ale Ala ye. Anna yakunu lahu waladun walam takun lahu sahibatun wa khalaqa kulli shay'in wa huwa bikulli shay'in alimun. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. الله أكبر. Ale de sankolo 7 da, nguloma t'a la, nguloma t'a la. اللهم يا من رفع السماوات باسم واحد بلا عمد وخلق الخلق أجمعين بلا أعوان وبسط الأرض بلا أركان وجعل في السماء بروجا. لا إله إلا الله تنزهت صفاتك، لا إله إلا الله تعظمت أفعالك، لا إله إلا الله دامت قدرتك، لا إله إلا الله دائم سلطانك، لا إله إلا الله تعالى كبرياؤك. Nin Ala ye, ale de ye sankolo 7 dulon, nguloma t'a la, k'o kelen don k'a minɛ. Wa wagati bɛ yɛlɛma yɛlɛmali min kɛ sankolo in kunna, o tɛ foyi k'a la. N'e y'i ka so jɔ, n'a ye san dama damani kɛ, i b'a ye pɛntiriw bɛ commencer ka wɔrɔ wɔrɔ ka bin, sanfɛlaw bɛ commencer, i b'a ye ntalen ntalenw b'o kan, ntalen ntalenw da la. I ma deli ka ntalen ntalen ye sankolo la. I b'i ka sokɔnɔna sanfɛlaw commencer tɔ ye ka wɔrɔ wɔrɔ, i ma deli ka sankolo wɔrɔtɔtɔ ye. Tuma bɛɛ i b'i ka so réparer, i ma deli ka Ala ka sankolo réparer tɔ ye. Min ye ta jɔ, o ye jɔn lafulen ye. Ala ta min y'o jɔ, se bɛɛ tigi b'o de bolo de. Alahu Alahu Taala de y'a yɛrɛ ka fɛn bɛɛ sindibaga ye. F'i ka limaniya, i ka nin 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 mankutu in, f'i nin ka wajibiya i kan, i ka nin dɔn k'a fɔ Ala bɛ yen. O ye Ala mankutu fɔlɔfɔlɔ ye. A mankutu filanan ni jɔn kan k'o dɔn, o de ye kidamu ye, k'a fɔ ko Ala ye galegale ye. Ala de kɔnna fɛn bɛɛ ɲɛ, foyi tɛ yen fo ka taa sɔrɔ Ala ka Ala de kɔnɔ ɲɛ. A bɛɛ nana Ala ka masaya de kɔnɔ, Ala de nana n'a bɛɛ lajɛlen ye. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Suratul Hadid. Ale ye fɔlɔ fɔlɔ ye, masa galegale, masa ma kɔn masa min ɲɛ. Wal akhiru, ale de ye masa laban ye, masa tɛna masa min kɔfɛ, masa min ka fanga tɛ ban, masa min ka fanga tɛ kɔrɔ. Wa zahiru, ale de ka ko bangelen don, a dalen don kɛnɛ kan. Wal batinu, ale de ye masa ye, masa min bɛ ko bɛɛ duguma, a bɛ ko bɛɛ kalama. Fɛn tɛ dogo Alahu Taala la, fɛn tɛ dogo Alahu Taala la, fɛn tɛ dogo Alahu subahana wa taala, a bɛ ko bɛɛ lajɛlen kalama. Ale de ye zahir. A zahir, o de ye masa min ka se bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ. الظاهر بالقدرة على كل شيء الغالب القاهر. Ale de ka se bɛ fɛn bɛɛ kan, o de ye zahiru ye. Amma albatinu, Allahu akbar, ale a ka dɔnni o de ka surun fɛn bɛɛ lajɛlen na, ka dɔnni de ka surun fɛn bɛɛ lajɛlen na. Wa huwa alalimu bi bawatini al-umuri wa zawahiriha. Fɛnw koɲɛw kɔnɔna ko a n'a kɔkanna ko, Ala de b'o bɛɛ lajɛlen dɔn. Ni e bɛ dɔn, o b'i ka kuma ye fi tafsirihi. Fɛn o fɛn a kɔnɔna ko a dogolen tɛ masa min na, o de ye Alahu Taala ye. F'i ka danganiya ni nin fana ye, k'a dɔn ko Ala bɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Ale de bɛ ko bɛɛ dɔn, foyi dogolen t'a la. Galegaleya, o fana ye mankutu ye min wajibi ye Alahu Taala la, ni jɔn kan k'o dɔn. Sabanan de ye albaqa'u. Baqa'u de ye jumɛn ye? K'a fɔ ko Ala de ka masaya bɛ to yen, fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ taa. Kullu man alayha fanin. Fɛn o fɛn bɛ dugukolo sanfɛ, fɛn fɛn b'a jukɔrɔ, fɛn o fɛn bɛ yen, a bɛɛ lajɛlen de bɛ taa, a bɛɛ lajɛlen ye banfɛn ye. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikrami. Ala ta Ala taala dɔrɔn de bɛ to yen. Galangiya masa ni bonya masa, i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na ka nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa, fɛn o fɛn b'a sanfɛ, fɛn o fɛn ni ɲɛ b'a la. O de la Imam Shafi'i b'a fɔ an ye a ka diwan kɔnɔ, da'il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u. A ko don to yen, don to yen, fɛn min ye don min diya o don min, o ka kɛ o don na. Nka a ko min ka gɛlɛn dɔrɔn, wa tib nafsan idha hakama al-qada'u, ni Ala ye min latigɛ, e ka se k'i nikun fɛɛrɛ a ka pilasi sɔrɔ e la. Sinon fɛn o fɛn bɛ kɛ don min, o bɛ kɛ koyi, foyi tɛ se k'o bali. Ka d'a kan masa min bɛ k'o kɛ, o de ye masa ye, la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun, masa min ni jingɔ t'a sɔrɔ, kuma tɛ sunɔgɔ ma. Ale de b'a yɛrɛ sagoya la, yafalu ma yasha'u, min y'a diya a b'o kɛ, wala yakhafu uqbaha, a tɛ siran ko conséquence ɲɛ, a tɛ siran ko conséquence ɲɛ. Wa a ka baara bɛɛ lajɛlen fana bɛ bainal kafi wa nuni, a ka baara bɛɛ lajɛlen n'a ko baara min ka kɛ, o kɛra, a banna, wa foyi t'o kɔfɛ, foyi t'o kɔfɛ. Bakaw ye Ala mankutu sabanan ye. A mankutu naaninan, al mukhalafatu lil hawadisi wa khulfuhu bi khalqihi bila mithal. I t'i miiri foyi foyi la ko ni Alahu taala bɔlen don, o de ye mukhalafatu ye. E ni mɛnɛmɛnɛni bɔlen tɛ, i ni dugumɛnɛw bɔlen tɛ, i ni baganw bɔlen tɛ. E dilannen don Ala fɛ format min na, o ye e dancogo ye, a y'i bila ten. A ye danfɛnw dan k'u dan qualité qualité, naw naw o Ala ni foyi bɔlen tɛ. I ka miiri tɛ masa min sɔrɔ, o de ye Ala ye. I ka miiri tɛ masa min sɔrɔ, n'a y'i diya i bɛ tilen k'i miiri, i bɛ si k'i miiri, i ka miiri tɛ masa min sɔrɔ, o de ye Alahu subahana wa taala ye. Waliyu ka duwawu tɛ, ya man la tarahu uyunu, ɲɛw tɛ masa min ye, o de ye Alahu taala ye. Ɲɛw, i ɲɛ diyara cogo cogo, i ɲɛ ka di cogo o cogo, i ka filɛli tɛ masa min sɔrɔ, o de ye Alahu subahana wa taala ye. Ya man la tarahu uyunu, ɲɛw tɛ masa min ye, o de ye Alahu subahana wa taala ye. Ayi, Allahu akbar, ya man la tarahu uyun, ɲɛw t'a ye, ɲɛw t'a ye, jalla shanu. Wala tukhalituhu zununu, hadamaden bɛ miiri min kɛ, miiri tɛ donyɔrɔ sɔrɔ Ala la. I ka miiri, i bɛ si k'i miiri ka tile k'i miiri, a tɛ donyɔrɔ sɔrɔ masa min ka koɲɛ la, o de ye Alahu subahana wa taala ye. Tɛ donyɔrɔ sɔrɔ, miiri t'a sɔrɔ fiyewu, miiri t'a sɔrɔ. A ka se bɛ fɛn bɛɛ ka se sanfɛ, a ka fanga o bɛ bɛɛ ka fanga sanfɛ, a ka fanga bɛ bɛɛ ka fanga sanfɛ, a ka se bɛ bɛɛ ka se sanfɛ. Wala yasifuhul wasifuna, maa minnu ka baara ye mankutuli ye, u tɛ se ka masa min mankutu k'a fɔ k'a Ala yɛrɛ kɛcogo filɛ nin ye a zaati. Man ya'lamu mathaqil aljibal wa makayil albihar, n'i ye kulu ta k'a peze, n'i ye bajiw ta k'u suma, a bɛ bɛn hakɛ min ma, Ala de b'o dɔn. Katiril amtaru, sanji min bɛ jigin, a b'olu da dɔn. Jiriw filaburu, a b'olu da dɔn. Allahu akbar, ni ye Ala mankutu naaninan ye. O la a b'a kanto a ma suratul ikhlasi la, kul huwa allahu ahad laban na, a bɛ na n'a yɛrɛ mankutu ye, a b'a yɛrɛ mankutu fɔ an ɲɛna k'a fɔ an ka miiri tɛ ale Ala sɔrɔ. I sira k'i miiri, i tɛ se ka Ala sɔrɔ. I tilenna k'i miiri, i tɛ se ka Ala sɔrɔ. Walam yakun lahu kufuwan ahadun, i t'i miiri foyi la k'o b'i n'a fɔ Alahu taala, ani foyi bɔlen tɛ, ani foyi tɛ kelen ye. I t'i miiri foyi la k'o b'i n'a fɔ Alahu subahana wa taala. Laysa kamislihi shay'un wa huwa sami'ul basir, foyi tɛ yen k'o misaliya b'i n'a fɔ Ala. Wala an bɛ jɔ yan, komi selifana sera, an bɛ taa seli. N'Ala sɔnna ma, ni an ye selifana seli, an bɛ tɛmɛ ni walanda tɔ ye. Ala k'an bɛn sababu ma. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.